Parce que ni politicien ni menadro ou pas de politicien menadro d'Afrique quand on est non. Il y a des gens qui ont été pris là. Ou mene mene o mene o. Ni a mene ino balade o. Iyo ko de keo. Maintenant ni menana. Ou ma fo fana a jori là de. Ou ko wi sege sege de. Ne mi faran yoro kan. Et foi mandatugu. Voilà. Mo shi ma juger. Voilà. Aggravation affaire o. Agra tuerie. Voilà. Audition mais c'est enquête ou besena. Pour le moment Fagalin au fait maintenant où est commandant mine. Voilà. Mais mi est commandant rechi. Parce que commandant a reblachi là. Ayo force de gafena. Donc peut-être commandant de nous faut mi aller chi. Peut-être faire état mine. Mi frère na nini ne bolo ante au niveau là parce que jugement era un jugement de kera ka ye ni drone ni minena ka juger. On peut dire que justice qui a fait mais pour le moment audition de Vessina. C'est le début. Enquête Vessina. Voilà. Donc ne on molo amassé et fait un roman. Ali, moun me agoj boube ni fait nous. Mais ils sont présumés innocents. Absolument. On m'a jugé foloko et wardou. Mais uluk ma a kore nyema donc a fait donc mi ulu chi ou bien a ko kera chugumna. Nous yer la jea. On a que là où ulu yere de ka here adu somogo. Mais nous non fait pas la même. Donc pour le moment ne a que là amassé ko fanglema robe fanglema te folo. Ne bolo pour le moment enquête ou Vessina. Nous kunchera ni jugement kera. Donc on a donné fanglema do ou bien ni fait on kera gagné. Très bien. On est à clé. OK. Donc on sait que ni force ka degré de nomination ou de la chumina ou ordre tout ce qu'ils font à ordre na fembe donc c'est quelqu'un qui donne. Non, il faut. Mais justement pour ça que j'ai dit donc dans l'état ni commandant Tara aller chi parce que sur ministre Kunti sur ministre Kunti il y avait que deux personnes Ibeka et Boubou ni Ibeka Rekumé ani Segal. Donc, allez les bafo, comme ministre de l'Afrique, ministre de l'ordre dit, mais il n'y avait pas de ministre de la sécurité à l'époque. Il y avait un boubou nommé, gouvernement comme Masiki. Donc maintenant, comment on est bafo, ministre de l'Unité allait voir un ordre dit, mais allez caractère, donc miachi à bofo. Voilà. Voilà, maintenant c'est ça, on va faire une fois. Donc, il y a même malano. Donc, au bébo, mi autorité. Beba donc à faux, donc ni force vita kenaka mwamba blagada. Ministre non, donc il y avait des gens qui étaient là qui assuraient le rôle du ministre à l'époque. Non, il n'y avait pas de gens, il n'y avait rien. Non, il y avait des gens. Donc, lorsque les ministères... Voilà, c'est ça. On a demandé aux secrétaires généraux de gérer les affaires courantes. Mais ils n'ont pas de décision. Attends, j'arrive. Le premier ministre Boubou a dit... Non, attends, le premier ministre Boubou a dit aux secrétaires généraux, les grandes décisions, il faut se référer à lui. D'accord. On va faire une fois là. Non, sur le Boubou de Koumé, on a les décideurs. Donc là, on connaît les décideurs. Si les secrétaires généraux ne décident pas, c'est vous qui décidez. Donc, c'est moi d'appeler Boubou. Sur Boubou, il y avait Ibeka. Sur Boubou, il y avait Ibeka. Non, appelez Ibeka. Ou comme vous sur Boubou, il y avait Ibeka. Appelez Ibeka. Avant ça. Allez, c'est nous, c'est-à-dire, Allah ne vous faut dire, ça sur papier, papier, non. Non, hors de mission. Mais il sera engagé dans sur les matières. Alors, mais bon, aïe, comme vous avez dit, il y a un mati. Otikeo. Il y a un faux Otikeo. Papier de tout. Quand il t'a tolé, hors de mission de Douba. Bon, Bakari, allez, spéculation. Vous pouvez juger fait. Allez, ma femme Tarata, ou le bel Djilibike, avec un métal, Mina, comme bel Djilibike. Il y aura au communiqué d'où c'est Jerry. Au communiqué d'où c'est Jerry. Ou Benani Bella, ni commandant Tara Eredi. Très bien. Donc, on met au décollon, la voie de colon, ni marabo, la jugement bloqué. C'est ça, lorsqu'on a vu que vitesse Kilendo, il y a forme, c'est ça, raison pour laquelle, ou d'accord, enquêtant, ainsi que Maratofle. Non, raison pour laquelle, jusqu'à preuve de contraire aujourd'hui, donc jusqu'à nous ka wele fando nous ka wele en woni ba bobi en molem nous be ka sui en ba fo fangle madu nous nga wele tala ka wele. C'est ça la question fondamentale. On attend la suite. OK. Voilà maintenant tu as dit le meilleur des mots, on attend la suite. On attend la suite. On va la diable les pays du Golfe. Vous connaissez les pays du Golfe? Quels sont les pays du Golfe? L'Arabie Saoudite. L'Arabie Saoudite il y a le Qatar. Il y a le Qatar. Dubaï. Il y a les Émirats Arabes Unis. Très bien. Voilà, on a Koweït Bala. Ah, bien. Oui. Irak. Endurman. Non, Endurman, ça c'est le Soudan. Bon, d'accord. Pourquoi je vais parler? Parce qu'en rapport avec la date. Le Golfe, ou les pays du Golfe arabe ou du Golfe persique. Le Golfe persique, d'ailleurs, c'est une mer de l'océan Indien. Il sépare la péninsule arabique de l'Iran, Perse, et s'étend sur une superficie d'environ 200 km². Et les pays qui bordent le Golfe arabe sont appelés les pays du Golfe persique. Et parmi ces pays du Golfe, il y a l'Arabie Saoudite, le Bahreïn, l'Émirat Arabes Unis, le Koweït, l'Oman, le Qatar, l'Iran et l'Irak. C'est l'Oman, Oman, et on ajoute l'Irak et l'Iran et le Yémen. Voici les pays du Golfe persique.
Et c'est des pays qui parlent l'arabe, tu l'as dit. Leur religion, c'est l'islam. Et ils sont véritablement des pays pétroliers et riches. Très riches. Voilà. Donc, pourquoi je vous ai parlé, j'ai défini ça. Et les pays du Golfe sont les pays les plus riches du monde. Mais ils ne sont pas les plus puissants du monde. Voilà, ils sont les plus riches, mais pas les plus puissants. Voilà, c'est une différence. Maintenant, pourquoi je parle de ça? Parce que c'est en rapport avec la date. Du 10 au 15 septembre 1977, les présidents Moussa Traoré du Mali, Léopold Sédar Senghor du Sénégal et Mokhtar Ould Dada de la Mauritanie entament ensemble une série de tournées dans les pays du Golfe pour trouver le financement des projets de l'OMVS, l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal. Donc les 3 pays sont partis dans ces différents pays riches pour aller commander. Voilà. Ça aussi, ça fait partie de l'histoire de notre pays. Mais ce que je ne comprends pas, Moussa Senghor Anitaraka de Manini. Mais Moussa lui-même, il dit cette phrase que j'amène comme pensée aujourd'hui. Il dit l'aide la plus noble et la plus utile est celle qui vient de nous-mêmes. C'est Moussa qui dit ça. Il dit l'aide la plus utile et la plus noble est celle qui vient de nous-mêmes. Et il redemait. Il y a des mecs de monter, mais allez vous voulez que tu aies des mecs de non, tu connais pas blague. Ah, moi, je parle gâteau. Quand tu viens inable, tu connais jouer. Ah, d'accord. Ni pas le faire citer, tu voulais rire. Il sera de venir. Très bien. Voilà, on a quand. Alhamdulillah. Nous y a que maintenant ni devant sur là, là doit doit là. Donc l'aide pour de dos. Très bien. Donc on billet sont bien l'aide. Très bien. Donc l'aide do. Na ya tra ni mo to là. Donc on a ba do mo to là. Très bien. Là kera tabiye. Bien. Mais na tra ni mo to là. Nan na tra ba vraiment. Elle du tiende. Ouais. Voilà gagnant. Elle du tiende. Elle gagnant. Ko l'aide tiende ma blay. Très bien. Elle bi ami du ko kanga nyimo ye. Blay ka fouiller. Kuma bigo ni nga wala ndai bide ko ke ledu mo ya blay. Merci Bakary. Ko ke ledu mo ye. D'accord. Donc ledu mo ye. Ko clean nous cleana. On a jona ma tuku ko. On a jona bi lafia. Tant que ma ke ledu tini. On a ko bi ke la blay. Là ça o nyongu ye. Ka claire chaya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دوغتي دين ودوغتي مودين دو ñare ken oui ani de ko dougti modén bamako bi ñare bolo donc bi jaga fo bakare ni eni bakare de glende fo e dougti modén de e ñare bamako e ñare utay ale duna ya otewa bon e fana ni ko dougti gay masaka dugu ko lo dawmade fentene rabulo folo di rabulo gato duguti mo den fenta bolo ay wallahi akbar ko etienne comme duguti mo den bamano ko dugu manga bonye duguti ma ko dugu manga bonye duguti ma chori duguti ni dugu bonye ma duguti ga be o feno echen duguti ko ni dugu manga bonye ma ko ni dugu bonye ma ko e kere duna e dugu la so duguti ka nga ka dugu fambe don Deux ko dugutugu tulo na nyega bon. Ibo korodo. Oui, parce que dugutugu ka représenter au be fambe fe. Ko kara choko kuna folbe suma. Bana deux ko matike dugutigi ni ti dugutigi joro. Nité dugutigi dugu asigere choko mini dugu lada ni to do tseke dugutigi de. Ma o te jakwa ya. Abi na fo doga bo Burkina ka na ka Mali président. O tseka ka o. Tseka ke. Vas-y te Mali tabolo do. Mali tabolo do. Ni o fam. Nem na fe ki tabolo do. E ga fani fana bala e bota o lu fana na e o faraka. E bo bla dugma. Dans ce rama mba wala wotewa. Bon bi am don jumene folo. Amba damne. Ay ngo am don jumene de folo. Yana ga dem nga don fo mo go yege. Juma. Am bi juma la. E ko e di do. Septembre kalo. Septembre kalo clétan. Voilà, donc ni don nakaba. C'est ça, ambetani gafé mumbi bolo ambadamine gafé mu togo le républicain. Allez aye mu de fobi so moderne.
Républicain ale kumana soro ko bunganku ka mimetali ke économie ta fanfela la banque mondiale ni ale kon ku kembe ka barabu no ni otige malambe wakati mina ko 600 barano ko ni nunduna croyer akuna foldi kon kera metali ke banque mondiale ale ka la sigide mimbe malala ni mali ministre mi nyashine no soro ko nyana bolimani o yi arsen sanwe oluka barano kon kera sababu metali ke banque mondiale ale ka baro kon mena nundu croyer malala wasa dobse ka fara mali ale soro ko ka chogo mina alibi amto républicain ale konna nga sisamta kalango ta fanfelana ayira ka fo metalike baki ale kimeni mikonu kera ala mame krenkren ala ya fula ka olufueno ayira ka fo nyina kon kera kalandindo ko odo kum konna na ministry so minya shinno kalango ko nyana bolima noy ministère de l'éducation nationale ale konna ayira ka fo ko baki kimeni krenkren kon menake nyina kera kalande munun ko ya fula ka olufueno wasa ufenepse ka bla uka hake kono chugumina inafo baki kela to olu yake chuko mina alibi amto républicain ale konnana nga zenamta kiriko ta fanfenana Mamadou kasugeni ale ministre minye shinno kiriko ta fanfenana ale konna iraka fo ko metalike ambe wakati mina iko 600 ko nyangini baliami ni okon kube sena ko ka dansi ola ko ka mamini cheninge ika nyangi inafo sharia oya afo chuko mina na républicain black refe amida gafo e faso re ka fasiri ba fo ma lesor nyeta ametani esora ale kumana metalike chamanche fanga ni ambe okonnana ale koni tabulo ale kumana o kan krenkrenna la metalike gouvernement nyamani ale ni oye docteur Shogel ko kala mega ale koni ni metalike jamona to mun weni oluka la sigide o me enfin malani nanno ale ni olukoni nyokon bage metalike kunungo akera CCB konnana wase kaseka nyafoli ke chamanche fanga alebe ka tabulu mi fe ale ni chamanche fanga ka lanyini e feminiye kunungo borla sigi kon bulla o kan CCB ale konnana ali bi amto esoro o konnana mimi talige sisa amta kulubaka olufe no chamanche fanga o nyamani o ye colonel Asimi Goita ale koni metalike ero jamana koni la sigi dundo koni be bisimila kunungo kulubaka olufe no masala bulla femunu ka o de metalike chamanche fanga ale temakunma obseka ke chugo mina esora leka la seli oye nie so black refe ambi gafe mu segura togo les échos ba fo wele ou kanserami ametani eko ale aira ka foko mimetali ke kusido mo ko ni olubora anfi ala amame olu ko na aira ka foko chamacha fanga abekata chugo mina ko ama olu ja ko sobe ka sabu ke ko chamacha fanga abekata chugo mina ko olu ma jati mina fuye economy ba aira ka foko chamacha fanga wakati ko fole mi dira ama ko obuna wakati ko fole ka obatu ale ni ko olu ma jati mina fuye fene metali ke kalata ko nyana boli ko uma jati mina fuye fene barambe ka boli wasa kalata ko olu be se ka ke chugo mina odo kumu konna na ko na ira ka fo chama je fanga be ka ta chugo mina ko ote olu fela les échos aleka la seli oye nie na les échos black refe gafe muto l'indépendant kenyere angale janam se ka yerta awo ameta indépendant ale konna na ale fene kuma na mimbe talike chama je fanga ale be se ka ke ka nye chugo mina odo kumu konna na ko docteur Shogel ko kala maigani o chama fanga nyama ale koni ale ni je mitalike la side munu be anfa ko ko be nyokon ye sin fe Shogel ale a ira ka fo ko mitalike chama fanga ale koni dan wase ka se ka do fara ka walma do kana fara akan ko kon be o kon dlone mitalike sigi ka fo bamini o bolu dale no ko chama fanga koni dan ko o dlone me ola o de chama ni sigi ka fo inkera o de na ira ka fo ni do be fara chama fanga ka walma abeto anola ko o baro be kon dlone me sigi ka fo au-delà. L'indépendant aleka la seli oye niye. Na indépendant black refe ambi journal mu segre ale togo info matin so moda fe kunafoni bala wa. Info matin ale kumana ale bi ambe Shogel ani docteur Shogel kukola maiga amtu ale ka hukumu o konna na ale konna ira ka foko wasa chamache fanga obseka nye chugo mina ka konbe wole dake mali ale demba jakulu mako ukana ka demeta ka nyeshi mali me wasa chamache fanga ale obseka ke ka nye chugo mina info matin ale ka la seli oye niye
Ni yobla ambi gafe mun segroba fo Mali d'aujourd'hui Mali bi chokodi Mali aujourd'hui ale kumana mi metalike kalango ta fanfela na krenkren na kay mununi obedi chamanche kalando mani oyi enseignement secondaire moko yuko yuruguru wale do kon talimbe kanyesu ubara ko fole o ma yera ka fo mi metalike sefa war mi metalike million kemme shaking boyango ko kon yuruguru ko wale kon talino ka yera ka fo ko kay ko fole non kon ko ate barate ka ke inafo akay nga ke choko mina rok mun kon na yera ka fo ko mi metalike sefa war million kemme shaking boyango o koni o tourner même wati na iko 600. Aujourd'hui, Mali, Aleka, la Seli, Oye, Niye. Amba Kuncheni, Gafa Mutogo, Mali Tribune, Anga Tribune, Diorakagnan. Mali Tribune, alors, Mali Tribune, Almi Metallica, Almi Metallica, Boubou Sissé. Yera Foko Boubou Sissé, Amogatimna, Ibo Sissan, qu'on y allait, qu'on nous congoloko, au qu'on on y n'est nos crainquennes, la Metallica, réseaux sociaux, au Lucon sans faire là, Yera Kafo, Boubou, qu'on y, Aleka vidéo, qu'on y crainquennes là. Akoko donte teme ka fo bubu siseni ale kon nga fenloni o ma bla borolo olu sanfela koni ola yera ka fo mi metalika ngal kon tengunu no yala fenmen e be ni koy o kofe Mali Tribune ale ka la seli oye niye donc ore be bita kunche ami kunche liga ni Mali Tribune d'accord Mali Tribune wanga Tribune ala ka meshila ami etienne ñaare lay bo don Ote quartier ñaare ko quartier ñaare la wo ñaare duguti ko bloy dona la dona hono shenkele ibi bozo la don nto don ko sowe bozo la wote bozo fona ke kinya toko dalen do ana ni o tado ke se keleno al toko dara wala ulu tado bozo de tumbe wori ko bozo la ji de tumbe bozo daga de tumbe ka ta depuis nyebi dabanen na ka ta bla fo da masa dangana o be tunye bozo daga ni bozo ji dugu bonyana ji dogo era sisan donc yelamani kera sinon bozo danga fo badala sisa ni tara na masa danga krefela la ni selege na apekamna bozo danga be halibi ni watna yare ji donu kan yare u ka bugu yare ji kono se ni watine be kuma watina ji ma yela ji yela u ka bugu la i ba fo sisa u gunde kan yare o be fani me fe afle ni na masa danga selege ni na oui ni tara na masa danga apekam bi yoromina ni dona droiti fe wo ko naina ode bozo danga ya sisa donc bozo be woro la mais bozo de utogo di bozo la ma mais olu se ka wuli ka boya u se ka wuli ka bode bu wuli ka bomi bozo yo ye bu jida la bu wuli ka tami bu wuli ka tami sa ni bozo wuli ro tami aya evita wula mi kana jalanga bozo ni jikoni do de ay mais comme jibe ka do u ka ne kam non parce que ba de fara sisa ni ba fara u degelen do lo non aya nu degelen ulu tala do u degelen do la parce que ulu siglen do ba dala la comme ji dona san ji dona ko sigiro la mais o mo sigiro bla o be o freke ka ta ka sigika o koro degelen voilà ni ji jigna parce que ali sisa wo o yoro la ni mogo bina jila ni mogo bina pont la yani sapeur pomper ka na gele sapeur pomper puta wele o bo inyeba la o bozo de bi ji kono kata mogo nyini mogo mo jibi mundu luto nyini kala bo ka wo aussi ka di sapeur pomper mo hali bi o bozo be waaw parce que do la ere na to yanno muso do ay fili jila kabi refa donc we bozo kulum fengala ne wele san protection civil mogo kana o de na la muso donc ulu fana sigilindo woro la bonno borala Quartier Savana, ouais, Touré là, bah faut Bagdadi bi. Sinon, tu m'as fait ma Tawati là, les Touré. Où va faire ma Tawati? Tawati là. Tawati. Touré là, si ça au coup Bagdadi. Touré le Bey. Talimaman comme on le tombe au là. Bagdadi beau là. Donc, au fond, tu es quartier Corée. Ananina, il vaut dans Mennakura, Animisera. Ni quartier Follow Mongol. Donc, le début, mon quartier Follow. Au connaît, c'est que là. Parce que à saba folo de tiye bozola nyarela bagadaji menna kura dar salam ani misra faraloka bomako kura kura betumbe fleniere donc kalaba maya ni be ko sene ko isa donc o wati ni bomako tumabo donc marije nyare tumbe fangala ni ko kunga bamako jeli be marije nyare bolo tamani ba bolo abada kamana nale o kongongo bafo bon marije nyare côté ko bi dugube ka nyango ye ya kuma be chibe
maintenant o waati na k'a sɔrɔ Bamakɔ ma bɔ dugutigi tun bonyalen don dugutigi kan kun tun minɛnen don san o san dugutigi de bɛ dugudenw wele ko an ye filɛli kɛ Bamakɔ san saraka de ni a bɛ bɛ ni ma u b'u don dɔw de ta mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn kun ɲɔgɔn ka taa bada la ka taa o saraka bɔ mais est-ce que hali sisan a tɛ kɛ yan est-ce que sisan a bɛ kɛ ne kɔni depuis nana Bamakɔ mɔ ye ne kɔni depuis nana Bamakɔ mɔ ye dugutigi ka maa wele ka san saraka fɔ mɔgɔw ka jɛ ka taa fɔlɔfɔlɔ b'a fɛ waati min na ne kɔni depuis nana Bamakɔ mɔ ye m'a fɔ a tɛ kɛ dɛ n ko m'a ye donc o tun ye Bamakɔ la de n'o bɔra la san saraka to dugutigi ya ɲɛrɛlakaw bɛna kɛ yan de ne ni e bi yɔrɔ min na u b'a fɔ cité du Niger cité du Niger tun de yan tun ye gun de ye pont de tun tɛ kurun de bɛ ta ɲaaraw bɛ ba de tigɛ ka n'a yan u tun bɛna soni kɛ nin de ye kɔmɔ gun de ɲaara ka kɔmɔ gun de ye yan ye u tun bɛna ko soni de kɛ nin gun kan parce que o waati ni silamɛya tun bɛ mɛ u ka laadakɔrɔ mɔɔ bila de soni tun bɛ kɛ silamɛya nana silamɛya warala sisan kɔni soni ninnu ani boli ninnu mɔgɔw y'a ko kɛnɛ kan da la dɛ sinon halisa a bɛ dɔw bolo so ju la dɛ mais a kɛnɛ kan da kɔni silamɛya kosɔn mɔgɔw bɛ maloya mais u tɛ sira la ɲɛ u bɛ maloya ɲɔgɔn ye u b'a don so kɔnɔ u tɛ sira la ɲɛ parce que u bɛ dogo ale dun ɲɛ b'u la o de kama ko u bɛ maloya mais u tɛ sira parce que n'i ye boli mara ni ne m'a ye Bakari m'a ye ala kɔni ɲɛ b'a la o tɛ wa donc n tun b'a fɛ k'o de fɔ ye nin bɛɛ tun ye Bamakɔ kɔrɔma ye yan laada caman y'o bila n b'a fɔ ni cɛ i ɲaare kan bɛ tɛnɛ dɔ n'ala sɔnna a ma 11h wagati inchallah